ni funteni ye kɔnɔ sɔrɔ tulu bi yele I b'a ye mɔgɔ dɔw bɛ o kɔnɔbara ka bɔ ni kɔnɔfurubaw don n'u sunna kɔnɔfuru bɛ ci o de la ala kira ko sumu taseho ko n'aw sunna ko a bɛ kɛnɛya bon sun fana anw fɛ bana kɛnɛya de don diinɛ sira kan mais anw bolo sun ye bana bila mɔgɔla de ye min na n'a dan ye sunkalo bɛ bana juguya au contraire sunkalo bɛ bana yɛrɛ bila I la mun na fo de ka faamu e bɛ moto min kɔnɔ e bɛ moto min bolila moto nin bɛ boli ni essence de ye n'i nana gasoil k'a kɔnɔ don moto tɛ se ka wuli bon e mun sunkalo mun bɛ bɛɛ ka sɔrɔ sunkalo tɛ yen san mun bɛ bɛɛ e tɛ ɲɛmago ji sɔrɔ ka min e tɛ boisson sɔrɔ ka min donc kɔnɔbara dilenlen bɛ ji gansan min na sunkalo kalo kelen dɔrɔn kɔnɔna na e ko I b'i kɔnɔbara jagabɔya redresser k'o bila boisson min na I yɛrɛ bana f'an k'o yɔrɔ de faamu sunkalo jisuma min kalo tɛ maa min tɛ jisuma k'a ka kɔrɔ o tuma I ti min k'a ka kɔrɔ n'i ko I b'o falen ko sunkalo sera I b'i yɛrɛ bana de donc fɔ an ka an hakili to o la ni e ti boisson min ka kɔrɔ sunkalo dɔrɔn kama k'i bɛn'i kɔnɔ jagabɔya karaba k'a bila boisson min na I b'i yɛrɛ bana a bɛ komi temi vɛri n'i bɔra sisan I b'a kɔrɔbɔ n'i ye temi vɛri bila ka te wuli k'o kalaman k'a la n'i ye te bɔ a la dɔrɔn sin ka jisuma k'a la a bɛ sin ka ci bon e kɔnɔ ma deli boisson na a ma deli a tɔgɔ ye di coca-cola ni fɛnw na sunkalo dɔrɔn na ka t'i kun fa dɔrɔn ka sigi boisson sumanen bɛ yen cogo min na tuma na dɛgɛw sumanenw bɛ ten I b'i yɛrɛ bana han ani jumɛn d'habitude n'i ye sogo tuluma dun yɔrɔ an b'a mɛn hali kulubalakaw da ko non ko an ye a tɔgɔ ye di ko an ye dibisogo kulolenba dun ko ka boisson sumanenba d'a kan mais n'i ye glace bila tulu la a b'a tɔ simi de o hein donc n'i ye sogo kulolen dun I kan ka ji kalaman min de o bɛ tulu yele mais e ye sogo kulolen dun o kɛnw siminen don n'i yɛrɛ ye dumuni kɛ pour que k'i tigɛ ko yɛrɛ f'i ka safunɛ k'a la o bon ni e tilara ka glace sumanen da o kan a t'a simi bilen dɛ a b'a kɛ nɛgɛ de I kɔnɔ donc pour o de ka kɛnɛya I bɛ bana de o la ni suntigɛw sera I ma deli fɛn mun minɛna ka kɔrɔ kan'u ɲagami ɲagami ɲɔgɔn na sinon I bɛ bana deuxième ni I ma deli jisuma na suntigɛla I sina ka ji kɔnɔbara ta ka sin ka jisumanen k'a kan o yɛrɛ man ɲi farikolo ma mais dɔw bɛ sin ka wɔsi ten dɛbɛ a man ɲi farikolo ma mais ji kalaman don tuma dɔ la o bɛ nogo yɛrɛ kunu fɔlɔ kelen tulu minnu bɛ farikolo la ji kalaman b'o yɛlɛ fɔlɔ donc o la an ka duntaw dɔn sunkalo la et puis ka mintaw fana dɔn a la n'o kɛra sunkalo dabɔra kɛnɛya min kama an b'o kɛnɛya sɔrɔ a la wa an bɛ wasa sɔrɔ ala sago bonya b'a la an b'a hakili jigin halisa maya kɛlɛ la a bɛ jɛmukan aimé ka partage kosɛbɛ min fɔra sisan o ye taa ɲɛ hadamadenya yɛrɛ jɔsen dɔ ye kɛnɛya fɛnɛ n'i ka kɛta n'i ka minta olu dɔn ani I bɛna min waati min kama o fɛnɛ ka wusa ko la dɛ sinon jaralaka dɔw bɛ kulubalakaw dɔrɔn tɛ olu fɛnɛ tɛ sɔn ka taa hali safo seli yɔrɔ la ka sababu kɛ kɔnɔbara in falen bɛ jisuma la a tɛ se ka biribiri a gɛlɛyara ayiwa Bayisu de an bɛ taa ɲɛfɛ an bɛ fɛ k'a dɔn suntɔ yɛrɛ ɲuman e kan k'i comporter cogo di parce que halisa mɔgɔ caman bɛ sun kɛ donyɔrɔ ko b'a la bɔyɔrɔ ko b'a la ni ka fɔta ni ka kɛtaw a ka gɛlɛn dɛ oui bon sun ti ko gɛlɛn ye o et puis silamɛya foyi tɛ yen fana mɔgɔ bɛ mɛn min kan hali n'i y'a ye an ka ekɔlisow la I bɛ kalan kɛ ka se san 5 san 6 san 7 fɔ san 10 parce que kalan min bɛ kɛla I kunna a bɛ fɔra walikan de la sinon n'an ye walikan bila an ka kalanyɔrɔw la ka taa sigi dɔrɔn ka sin ka bamanankan jɛman fɔ ɲɔgɔn ye I kan ka mɔgɔ faamu min na kalo 3 I b'a la faamu sɔgɔmada kelen parce que a fakan don sunkalo tɛ dɔwɛrɛ k'i yɛrɛ sɔn minɛ dɔrɔn yɛrɛ sɔn minɛ na kuma fɔtaw b'o la
ndona ma fenge mi ma do jali do ni yo idda kana ye kuma bela mo korofo be wala kuma sarabali wala bola parce que c'est na Umaru de la ka ala deli Umaru kelente de ay sahabo blaka ala deli wi ala deli fu daji jara Umaru kuma sanji de la jimana petini do demsen fitini dugo kila fadra bala ka ti jo kare kono ako me ala ebemi ube jimi mbe mako be jila de ube deserawa Umaru naka mako kana ala deli ni nchuko la di gwansan no fe o kuma ka ji deserawa sane cheka chenika do sokono sanji nana kuma kuntala sunya kama sena Umaru ko dugu jera parce que ale yere ye cheni ye sanji ya niki ka do sokono dugu jara tara cheni ka mako fe ali cheni nyogo ye kuma kuntala sunya kama ako cheni ma wurjili jumembe bolo parce que on y ala deli ka dese jimana mais nana dro ali ma me ala jina dalu jumen bi bolo ako depuis ala ya ale da ale ma da do kuma na mi masala o fana do jabi do di ako ama fendo adati mi bo yoro do donc ola nan suna yoro semino kofe fengo fembe na bi do de kati kono bala iki yere kisi ka bo bema bolo bisun da bisun klo bisun sen bisun donc nous be kanga koloshi kanato sen kay sama kata mana ko kayro la e dafana kanado mana kauna e jija ni sebi klola kana klo blaka mana ko lame kono kala on bi fambe fe an yero bi tafsuru ke ala wadulu bi fambe fe ambe yoro mina bi téléphone be fale de wadulu kana o de la adamade daluti mashibolo la harabi ko adamade ka fo ala kiti ni kiti do dinana o che téléphone bi bolo ni connecté la mako bi doni fon fana dina kono ba be soro mana téléphone bla corona do la isunto ni ka baram senun ke ka ba ide ka so ka corona la me ni corona kalanga be halbi téléphone na annabi téléphone na mumba kala na obi paraji mi soro mi be kala me bo paraji kele soro donc la sungalo ko ni dugo jabi kalodo et puis ala bato kalodo amba nyina ala fedron ala ka addo anshila amina bato munun ka kono ala ka bato min febe munun kuna anga njando nyuma ni bora sa ibi ka mobilita ni mobili pine be jige dige kono ibi volant tourner ka dige ka bo dige ma chogo mina adama de ka nyuma be adama de dige ka bo toro mo chogo mona directement ijije ka nyuma chaya mo sunchige kuma ka nyuma fo mo ye mo deme ta tapu bla misirula sel de ka te ka ta bla misirula demain ke iri parce que ambioro mina bi ali bamana no olu kondana o ka barala o ba fo tout bismillah saraka bola ni saraka bobali jere koma a tura jon dala tura saraka bola tala bo o yi bamana kan ka soro dinete bo saraka yi mu saraka yi madi donc ambioro mina bi jenetike gele ambe nga sarakati bola nyumangela o bi boda nyuma soro ala donc amanga nyuman chaya sungalo la hani sungalo yere taka koro surtout sungalo ambani na ala fa ala ka limna ubedama ni ala kira horoma salli ala rasul aywa kuna ti kuma ni galila ba jom kan konnana o de uba fo dumba le saba laban ko le ta saba labana konnana do ba ni mugan juru mugan wor fo mugan wolofla on yala do keren ni be o do fene kama walma arakando be kasika faida di muhuma dugo kerengerele nte ala beba fo Allahumma anta afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni wodi ala ede ya fa masai ede kai ya fa kabo ala ya fa nema mota dugo dayi dugo kerengerele nte ala ibse ko fo ala kai ya fa ima me mago be dela o kuma afo ala dedia ha dugo ye fedo de ne fly ne ka mishi were ne ba fenga mishi were ka fa mishi la ni ne kitabu bo ne be mishi to do la ke ala mishi dia ne ko ko fere la no e kitabu gla
o bi kɔkɔ tɔgɔ dɔn a ka dugaw la han kumana ala ka kɔkɔ di yan ala ka kɔkɔ di yan mɛ ni kɔkɔ feere ji feerela min fana ye ji don a ka dugaw la ko ala ka ji di yan ala ka ji di yan ni kɔkɔ feerela min taara i sigi i ka kɔkɔ kunna ko ala ka ji di yan est-ce que ni ji nana kɔkɔ ci cɛ o kumana dɔɔni adamaden ka dugaw ye i mago bɛ min na donc lailatul kadiri la i y'a fɔ cogo min na i b'a fɔ ala e de ye yafa masa i bɛ yafa ma mɛ kana da o ma ni denko hami b'i la o jira ala la ni bana b'i la o jira ala la ni mago bɛ du la o jira ala la donc k'a fɔ ni nin dugaw tɛ dugaw wɛrɛ ti kɛ o t'a la hami min b'i la dɔrɔn i b'o ɲini ala fɛ a su de ala ka a dugawu si la ni ala kira hɔrɔn ma salli ala rasul ayiwa émission sera écoutez Habana. ok ala k'an dɛmɛ ayiwa jɛmukan sera kuncɛmayɔrɔ ma folikan laban ani duwawu min b'i fɛ ka kɛ anw ye ani jamana yɛrɛ ani farafiden ni diɲɛ bɛɛ mɔgɔ ye an ka duwawu minɛ alhamdulillah an b'a fɔ ala ka hɛrɛ k'an ye ni ala k'an sago d'a ma اللهم يسر لنا امورنا وافتح لنا ابواب رحمتك وارزقنا رزقا واسعا لا مقطوعة ولا ممنوع بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين ala ko duwawu